Aboubacar Sidiki hɔrɔnya ti sagamɔna ye min mi yaala hadamaden nɔfɛ hɔrɔnya ye jogo ani kɛwale de ye Bamakɔ ana lamini n'a bolomadadugu Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen k'i cɛsiri i bilalen bɛ baara min na i k'a kɛ k'a ɲɛ a ka kɛ dɔgɔtɔrɔw a ye pikiri kɛ pikiri ko ɲuman na lɔgɔlikaramɔgɔw ka kalan kɛ a ɲuman na jagokɛlaw a ye feere ɲuman kɛ min ye mijaani ye dɔ kana yɛlɛ dɔ kan kunnafoni dilaw kunnafoni ka di tiɲɛ kan foroba baarakɛlaw ka cɛsiri kɛ i k'a dɔn sɛnɛkɛlaw ka wuli ka jɔ kɛ ni nin damanda bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ camancɛ la jamana bɛ jɔ siga t'o la Boubacar Sidiki nɛgɛw kɛrɛfɛ a fana k'i jija a ta fan na a bɛ k'i wuli ka jɔ ye a k'o kɛ n'a ye tamasiyɛn ani yamaruya di kɛ anw b'an jɔ a kunnafoni na o bɛɛ bɛ k'a ka feerefɛnw lakodɔn. Karamɔgɔ dɔ tugara a y'a to ten n'o tɛ a bɛ sa n'a tola ten a bɛ ja tigi a siga t'o la Boubacar Sidiki a ye ɲɛma n ka kulusi jala siri o b'a sɔrɔ i b'i ɲinw de bolo siga t'o kuma Boubacar Sidiki n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Mali horizon Boubacar Sidiki sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 160 Boubacar Sidiki san kan k'a sɔrɔ min ye jamanakuntigi ye ani premier ministre ye ani ministre tɔw bɛɛ lajɛlen ye u kan ka kɛ ɲɔgɔn ye la sisan Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko nin kɔni bɛna kɛ ɲɔgɔn ye ba ye gouvernement min n'a sigira i k'a dɔn u ka ɲɔgɔn ye ministre bɛɛ lajɛlen dafalen ka ye kɛnɛ kan hakaja i k'a dɔn kuma in kɔni dunu fɔra k'a balafɔ sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye ko kura ye ko in kɔnɔ i k'a dɔn nin dɔgɔkun furajɛ in bɛɛ n'i y'a mɛn CV i ye kalan ani dɔnniya min b'i la Boubacar Sidiki i k'a dɔn kɔni bɛ taa ka segin cogo min u bɛ taa ka segin layidu dilen don minnu ma Boubacar Sidiki i k'a dɔn jamana politiki bolow ka taa se ɲininka minnu ye wuli ka jɔ kɛ ani cɛsiri kɛ hali Mukutari Wade a ka gouvernement tɛmɛnen in na maa ɲɛnama dɔw b'a la olu fana kan ka sa olu kelen kelen ni ka taa sigiyɔrɔ d'u ma ni Ala ma jan kɛ Boubacar Sidiki i k'a dɔn ayiwa maa caman bi sɔn ka kasi bi sabula ministère de l'économie, administration territoriale, sécurité, affaires étrangères, ka taa se coopération internationale ma, min ye santé, développement social, Boubacar Sidiki k'a dɔn jamana cakɛda belebele damanda, min ye direction générale des impôts ye, trésor n'a ɲɔgɔnnaw ani INPS, Boubacar Sidiki ni Ala ma jangɛ nin bɛɛ lajɛlen ɲɛmaaso i k'a dɔn a bɛ sɔn ka falen ka taa se CMDT ma. Sɛbɛnnikɛla ko kumaw kɔni fɔlen don sabula layidu dilen don camancɛ fanga dun ayiwa a ɲinina k'a fɔ bɛɛ lajɛlen nin ka don a la Boubacar Sidiki i k'a dɔn sɛbɛnnikɛla ko a la fanba min kɔni ye ministre nagakɔrɔmaw ye i k'a dɔn a caman bɛ sɔn ka fali min y'o ko in ye i y'a dɔn n'o kɛra dɔ ka na bɛ bɔ Boubacar Sidiki i k'a dɔn dɔ ka guana jɔ a ko ayiwa min ye M5RP a maa caman kɔni u na sɔn ka wele min ye jamana jalatigiba dɔw fana ye olu bɛ wele minnu sen kun bɛ coup d'état in na caman jɔyɔrɔ na d'u ma n'o ye CNSP ayiwa cɛdenw ye Boubacar Sidiki sɛbɛnnikɛla ko maa wɛrɛ minnu bɛ yen n'olu ye nisɔngoya jira ka taama boloda a b'a fɔ ka taa se Ibrahim Boubacar Keita binni ma ninnu bɛɛ lajɛlen ka sara de bɛna d'u ma o dun di kɛ a dɔw ka na bonni kɔ siga t'o la Ala k'an da k'a la hɛrɛ amina yarabi nin kun ye sɛbɛn ye an ye min sɔrɔ ka bɔ Mali horizon kɔnɔ a ka bi bɔli la Mali horizon an b'u fɔ karamɔgɔ Daba Tunkara ni ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko le matin sɔgɔmada n'i y'a ta k'a lajɛ maa min ka fasiri ye nin ye o ye Musa Boli ye Musa ko min ye fondation Frédéric Berti ye i n'a fɔ laadala ko a ye laada a y'a latile bolofara min b'a bolo n'a bɛ sinsin o kan ka baara in kɛ o de bɛ wele ko Mali mètre 12 n'i y'a ta k'a lajɛ u bɛ baara min kɛ n'o ye dasumusumu ye n'a bɛ wele nanzarakan na ko sondage o baaraw bolodala o baaraw kɛla furancɛ min fana kɔnɔna na a furancɛ ma janya kosɛbɛ bawo n'i y'a ta k'a lajɛ baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛlen kɔ i b'a ye k'a fɔ wele bilala maaba caman ma an ka dunanjigiso dɔ kɔnɔna na n'o ye hôtel Radisson ye ka se ka taa gafe ɲini k'a ta k'a da maaw ɲɛkɔrɔ wa dasumusumuli ye bɔla ni fɛn min ye ni nin bɛna kɛ enquête in tako 12 ye i b'a ye k'a fɔ Mali mètre u y'u sɔnni sigi fɛn min kan o de ye anw ka faamaw n'o ye forces armées maliennes ye ani min ye kananko o bɛ se ka don bala cogo min na o dasumusumuli tala ka ɲɛsin nin taabolo bɛɛ lajɛlen ma wa maaw y'a jaabiw bɔ koyi o y'a jira k'a fɔ ko maa si tɛna sigi tugun k'i da k'i bonbo ye bɛɛ lajɛlen ko i n'i kɔnɔko fɔ waasa a bɛ se ka taa bala cogo min na o ye fɛn min fana fɔ ka da o kan o de ye min
ye malimetri kan wuli ka jɔ ye fondation Frédéric Berti to ala o de ye ko anw ka finitigilakaw ko ni ye manifin ta k'a sigi bi min ye anw ka finitigilakaw ye ko bolongoni sin b'u ma wa jira an bɛ fana k'a fɔ an jigi dan bɛ u kan an bɛ se ka maa wɛrɛ bɛ se ka na an dɛmɛ an kungo la nka anw jigi fɔlɔfɔlɔ k'o ye anw ka forces armées maliennes ye an t'o fali maa na bawo ko n'i y'a lajɛ min ye nin malimetri a sinsinla fɛn min kɛ i n'a fɔ n da tula la cogo min na o de ye denmisɛnninlakaw olu ka baara bɛ se ka baarako bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na k'u ka baarantanya ni ka o kɛlɛ wa 100 sara la min ye maa 46 ye olu de y'o hakilina di o taabolo ninnu kan wa fo ka taa se min ye lakanako ye i n'a fɔ n da tula la cogo min 100 sara la maa 44 olu fana y'a jira k'a fɔ kanako o ka don ba la kosɛbɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ wa min ye fantanya fana kɛlɛli ye dɛsɛ k'o kɛlɛ ka bɔ jamana kɔnɔna na 100 sara la 42 n'a kunkanfɛn 5 olu fana y'u hakilina di o kan wa min ye kalanko ye ɲinɛma kɛ o kɔ wa jirala fana k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ anw ka anw ni Faransi ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kana sira fɛ Faransi ɲɛmɔgɔw nana kɔsada in na ni k'a jira k'a fɔ k'u n'u ka baara ko k'o jɔ fɔlɔ k'a sɔrɔ ma anw ka jamana marabaaw hakilina ɲini ko n'a ma ɲɛ k'a kɛlɛ ten ko an k'an sinsin an bɛ se k'an sinsin fɛn min kan waati ni don nataw kɔnɔna na o de ye force G5 Sahel ye o sɔrɔdasiw jamana 5 minnu n'olu ka sɔrɔdasiw bɛ fara ɲɔgɔn kan ka baara in boloda an ka dancɛ ninnu kɔnɔna na k'an k'an jigi kɛ u ye ko an sinsin bɛ fɛn min yɛrɛ kan kosɛbɛ o de y'an ka forces armées maliennes ye wa ko min ye barikani ni MINUSMA ye k'o bɛ se k'u ka kozo n'u ka kasaw cɛ sa ni ka taa ten min ye anw ka jamana ye ko anw kɔni an jɔn bɛ an ka finitigilakaw kɔkɔrɔ su ani tile min ye bamanjiya wale o bɛ se ka kɛlɛ cogo min na hali n'a sɔrɔla anw b'a fɛ a ka kɛ cogo min na n'a ma k'an sogo ye kosɛbɛ ko waati ni don nataw kɔnɔna na k'an jigi dan bɛ a kan k'a fɔ ko min y'anw ka finitigilakaw ye o n'anw bɔ bolo la ka taa sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ se ma don a la wa min ye denmisɛnw ka baarantanya ye o fana na kɛlɛ wa ko san 5 nata min ye nin sɛgɛsɛgɛli jɛkulu ka wulikajɔ ye u ye a jira k'a fɔ maanifin minnu y'u hakilina don taabolo fana kan u y'a jira k'a fɔ ko Mali k'a bɛ ja a seleke 4 kɔnɔna na nin ye kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le matin kɔnɔ Musa Boli a ka fasiri don Boubacar Sidiki maa ni tulogere mana bɔ dɔn na ni dunu bilala n'i m'a kɔrɛ ale jɔn man di siga t'o la Boubacar Sidiki n bɛ n bolo bugɔ ka don ni ka bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'informateur kunnafonitigi sɛbɛnfura nin y'a bolo ko siɲɛ 611 ye Boubacar Sidiki Georges François Tarawele nin y'a ka sɛbɛnni ye Georges ko a ko madamu Wajijɛ Funɛ Kulubali i k'a dɔn a taara ɲɔrɔ i k'a dɔn a bɔ ɲɔrɔ sirifukɛ i k'a dɔn kɛra a jatigi ye sɛbɛnnikɛla ko ni hakili b'a la min ye ɲɔrɔ sirifukɛ ye kuma gɛlɛyara kosɛbɛ waati tɛmɛnen na ani jamana faamaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a sababu kɛ a wa minisiriso min n'a wakilu delen bɛ du ani denbaya i k'a dɔn yɛlɛma bolo ani hakilina kura minnu ŋunduna na waati la Boubacar Sidiki i k'a dɔn o de ye a wa transition mɔgɔw yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ jɔrɔ ka taa ɲɔrɔ sirifukɛ fɛ ka taa ɲɛfɔli k'a ye e ye gɛlɛya don fɛn minnu na ani kuma minnu ka gɛlɛn ma i k'a dɔn an nana k'a perepere tigi ye i hakili ka sigi a kan ni k'a sɛbɛkɔrɔ jɛya sɛbɛnnikɛla ko premier ministre Sogɛli Kokala Mayiga maa a bɛ se k'a fɔ hakaja gɛlɛya ko nin d'ale ni ɲɔrɔ sirifukɛ cɛ kabini a ma kɛ premier ministre ye ɲɔrɔ sirifukɛ yɛrɛ delila k'a ɲini k'a fɔ a ka kɛ ministre de l'administration territoriale ye sabula ale dalen don a fɛlako la sɛbɛnnikɛla ko ayiwa min ko ni Sogɛli Kokala Mayiga e ka hakili ma t'o la de sabula a ye délégation bila ka taa ɲɔrɔ min ye ɲɛfɔli ye ka taa sirifukɛ sɛbɛkɔrɔ sɔmi i k'a dɔn a bɔ gouvernement binnen in na ministre min kun b'o la i k'a dɔn gɛlɛya caman donna a n'o ministre yɛrɛ cɛ f'a kun y'a ɲini k'a fɔ ministre in ka gɛn ka bɔ ministeriya la k'a sababu kɛ a kɛwalew ani taabolo minnu b'a bolo kuma minnu fɔlen don nin dun ye ɲɔrɔ sirifukɛ nin y'a ka laada ye min ye jamanakuntigi kɔrɔ Amadu Tumani Ture Ala k'a hinɛ hali ni mɔɔw de kɛra sababu ye k'a n'o bila ɲɔgɔn na sabula Amadu ye a sɛbɛnfuraw de di mori dɔw ma a ye nin lajɛ a ka hakilina jagabɔ bolila biribiri tɛ ka sin ka t'o di ɲɔrɔ siri Amadu b'a fɛ ka nin de kɛ a kɛra ten de o ka taa to a cɛ wallahi a kɛra ten de farafin ma ye han tubabuw ye sɛbɛn dɔ bila ka na ko an ka nin yɛrɛ farafinna jamana bɛɛ aw ka lajɛ yalima nin bɛ ɲɛ an fɛ yan wa i k'i hakili jagabɔ a kan u sera ka taa ɲɔrɔ sirikɛ fɛ yen i m'a ye président b'a fɛ ka nin de kɛ koyi sɛbɛnnikɛla ko o nkalon minnu digɛra ɲɔrɔ sirifukɛ ye o kɛra gɛlɛyaba ye waati la ani Amadu ni ɲɔgɔn cɛ hali ni kɔfɛ k'o nana ɲɛdɔn gɛlɛya in kɔni bamanan ni ka taa se fɔ Ibrim Boubacar Keita tile ma sabula i b'a ye k'a fɔ waati kɛra Sɔmɛlɛ Bubo Mayiga u kun nana wulikajɔ kɛ i k'a dɔn gɔrɔdigɛniya kalan ka kɛ lɔkɔliso la denmisɛnw kunna o kuma kɔni bɔ i k'a dɔn o kɛra gɛlɛyaba de ye ɲɔrɔ sirifukɛ a kun ye maana caman dɔw fana na sɛbɛnnikɛla ko Haut Conseil islamique o ni Buye Haidara
kɛra i k'a dɔn k'a tila ye kelen ye awa min ye du ani denbaya tiɲɛ kilaw ani tiɲɛ kɛcogo ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ ko in kɔnɔ ɔ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn minisiri min n'o kɔni bɔra yen ale kɔni kun ye gɛlɛyaba de sɔrɔ awa min ye Funɛ Samake ye Funɛ Samake ale de kun ye minisiri ye awa denbaya ani du ka minisiri yɔrɔ serukɛ kun y'a jira waati la transition binnen in na k'a fɔ k'a gɛn ka bɔ yen kuma min b'a da silamɛ kuma tɛ i k'a dɔn diinɛ kuma tɛ an ka jamana in i k'a dɔn a kokɔrɔ kuma tɛ o tuma k'a gɛn ka bɔ yen ɔ i k'a dɔn maa so min o wuli ka di joona min kɔni ye minisiri kura ye madamu Wajɛjɛ Funɛ Kulubali min ye premier ministre ka awanganiya a n'a ka dɛngɛniya kɔnɔ i k'a dɔn u taara serifukɛ fɛ ka taa ko bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ anw kɔni nakun ye cɛmancɛ fanga ye nin min bɛ yen ni o kelen bɛ kɛ e sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ anw ka sira t'o ye an nakun t'o ye an nakun kɔni nana i ka dugawu k'an ye ani min bɛ ɲɛ ani min tɛ ɲɛ i k'a dɔn i k'an bilasira sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn ko nin kɛra ko nɔgɔba ye sabula ɲɔrɔ serifukɛ nin kɔni kɛra sababu ye i k'a dɔn a ka faamuyali caman sɔrɔ nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ l'informateur kɔnɔ kunnafonitigi karamɔgɔ Taba Tunkara ko ni maaninfin yela dugu min sira kan o dugudenw de foli bɛ k'i la ni ne tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min n'o k'a ma ko le pays jamana maa min ka wulikajɔ ye nin ye o ye Burema Gindo ye Burama ko min ye anw ka ministre de l'administration territoriale de la décentralisation ye n'o ye lieutenant colonel Abdoulaye Mayiga ye k'a ye taama kɛ ka taa Morema o jabala la Morema o ye maître Kasimu Tapo o ka fara ɲɔgɔn kan jɛkulu ye a taalen a y'a jira k'a fɔ a ma se tugun maa ka ɲɛfɔli kɛ Kasimu Tapo ye bawo a yɛrɛ bɛ ko caman kalama nka o ma ɲɛ o kɔni ma kɛ koba ye a y'i da don gɛlɛya dama kumabaw dama dɔ la ka ɲɛfɔli kɛ o kan a y'a jira k'a fɔ jamana bɛ dingɛ min kɔnɔna na bibi in na ni maliden kelenna bɛɛ lajɛlen m'u fanga fara ɲɔgɔn kan an bɛ dingɛ min kɔnɔ ko an tɛ bɔ wa ko min ye tɛgɛdiɲɔgɔnma ye n'o ma banba jamana in seleke naani kɔnɔ gɛlɛya caman bɛ yen ko fura tɛ sɔrɔ o la min ye lieutenant colonel Abdoulaye Mayiga ye ale kɔni ye a jira Morema jabala la ka Kasimu Tapo to a kɛrɛfɛ k'a jira k'a fɔ ko min ye wulikajɔ ye a kɔni n'a ka ministre so k'u kɛn bɛ k'o fɛɛrɛ tigɛ ko transition daminɛ waati kana bugɔ sisan la o ye a jira k'a fɔ furancɛ min ko bɛ ta ka kalifa u la k'o tɛna tɛmɛ o furancɛ in bolodalen in kan ko wa ko kalataw o boloda bɛ ka bila waati minnu kɔnɔna na k'o tɛna bɔ a dɔgɔkɔrɔ wa a y'a jira fana k'a fɔ min ye ministre de l'administration territoriale de décentralisation ye ko a bɛ wulikajɔ la wa wulikajɔ in bɛna sinsin fɛn min kan o de ye jamanaden kelenna bɛɛ lajɛlen da ka don kalata baaraw la wa jɛkulu minnu bɛ yen fana ko k'olu kɔni bɛ wulikajɔ kɛ waasa kalata bɛ se ka kɛ jɛlenya kɔnɔ cogo min na ko n'o baaraw n'o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛ bɛɛ lajɛlen sen bɛ don a la bɛɛ lajɛlen da na don a la bawo min ye ministère de l'administration territoriale ye a y'a jira k'a fɔ ko min ye cellule d'appui au processus électoral ye wa o bɛɛ lajɛlen ko o na sigi sen kan ka taa se organisation des ateliers régionaux ma n'o de ye kunbɛw ye kunbɛn minnu kɔni bɛna sigi an ka marabolow kɔnɔna na min bɛ se ka kɛ sabu ye ɲɛfɔli ka kɛ kalata bɛna boloda cogo minnu na ani organisme unique de gestion aux élections o fana ka taabolo n'a ka tabiyaw n'a kuntilenna bɛ na kɛ fɛn minnu ye o bɛɛ lajɛlen bɛ maana maaw ye wa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen fana i b'a ye k'a fɔ min ye san 2020 kɔnɔna ye i b'a ye k'a fɔ concertation minnu kɛla ka bɛn septembre kalo ma i b'a ye k'a fɔ hakilina minnu dalen n'o ye laɲiniw ye o kɔnɔ kow bɛ se ka waleya cogo min na waasa kalata ka kɛ kalata jɛlen ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ a ko bɛ sigi sen kan maa minnu bɛ yen n'olu da kan ka don a la wa a y'i da se nin bɛɛ lajɛlen ma wa a jirala fana k'a fɔ yɛlɛma minnu n'o kan ka ta ka anw ka jamana sariyasunba taabolo fan dɔw sɛgɛrɛ n'o ye réforme constitutionnelle ye a ko maa wɛrɛ tɛna bɔ jamana wɛrɛ la k'a fɔ ko o bɛna ta ka di o ma koyi min y'anw yɛrɛ ka malidenw ye a ɲɛdɔn n'a kala bɛ minnu na a n'a tɛ taa musaka nafolo ko min kɔ o bɛɛ lajɛlen na ɲinini k'o sigi sen kan ka u bila o baara fana na wa min ye ni baara ye n'a kɛla ka se a hakɛ la n'a kuncɛ la bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nimisi wasa sɔrɔ cogo min na ko baaraw n'a boloda ka taa o taabolo ninnu na min y'a ka kɔrɔfɔ baalen kɔ ye min ye Morema yɛrɛ ɲɛmaa ye min ye maître Kasimu Tapo ye Tapo ko min ye ministre de l'administration territoriale de la décentralisation ye n'o ye lieutenant colonel Abdoulaye Mayiga ye k'a ye taama min kɛ ka na ale ka jɛkulu o jabala la k'o jala ye kosɛbɛ ko wa ko kɔrɔfɔ minnu bɔla a da kɔnɔ k'olu ka jɛkulu a jɔyɔrɔ mana kɛ fɛn min ye faso Maliba jɔli walew la k'o na ɲɛsin o ma kosɛbɛ nin ye mun ye sɛbɛn min n'a y'a sama ka bɔ le pays kɔnɔ Burema Gindo a ka fasiri don Boubacar Sidiki sogo tolilen
o kɔkɔ labɔ mango Bakari Sidiki mbengele kuni ka bɔ ni sɛbɛn min n'u k'a ma l'express Telimankɔrɔ sɛbɛnni kɛbaa de ye karamɔgɔ Sidibe ba kara ko a ko minisiri min n'a bi kuran ani ji ani sanubɔ dingɛw kunna a minisiri to a de ko Lamini ka wuli ka jɔ ni cɛsiri i k'a dɔn ayiwa a ma daminɛ bi i k'a dɔn kabini waati fɔlɔ min n'a kɛra minisiri ye n'o bi kuran ni ji kofɔ a ye min ni min fɔ a n'a ye dabali ni fɛɛrɛ minnu tigɛ bolo ɲɛsinna yɔrɔ min tile bara ka bɔ yen Bakari Sidiki maa ka jateminɛ kɛ min mana min kɛ bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko tabarikala min ye Lamini ye a y'a jira k'a fɔ Mali kuranko i k'a dɔn ko dɔɔnin tɛ a bi ba dɔɔnin a tɛ girin ka kɛ Bakari Sidiki ni maa min ye ko ta k'a lajɛ a bi ne ka waati janbɔ kurantigɛba ani kuran zolen da caman bɔra a la Bakari Sidiki i k'a dɔn Lamini sen da fɛn min ka i k'a dɔn a bara ka ji di dɔɔnin o tɛmɛnen kɔfɛ kuranko yɛrɛ a bɛɛ lajɛlen ka taa minan min b'a to yanni diɲɛ wuli cɛ kuran tɛ dɛsɛ bilen Mali fantan 4 bɛɛ lajɛlen na o dabaliw de tigɛra o dabali dama tɛ min ye sanubɔ dingɛw ye sarakisɛ minnu kan ka sigi k'a ko ɲɛnabɔ fili ani hakilina wɛrɛw kana don a la ka jɛkulu sigi sen kan minnu ye baara in dɔn minnu bɛ se ko la Bakari Sidiki k'a dɔn ka fara ɲɔgɔn kan hakili jagabɔ kɛ Mali sanubɔ dingɛ sanu min bɛ bɔ Mali ka nafa ka se ka sɔrɔ a la kosɛbɛ ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan o dabaliw tigɛlen don sabula maa kelen tɛ se ko la a ko n'i y'a ta k'a lajɛ u ko min ma cadre stratégique min ye relance économique développement durable u k'a ma ko crédit Bakari Sidiki i k'a dɔn tamasiyɛnw bɛɛ lajɛlen y'a jira k'a fɔ min kɔni ye o n'a nasiraw ye dabali b'o kɔnɔ min ye objectif développement durable u k'o ma ODD i k'a dɔn sɛbɛnfura minnu dilanna a nakili minnu dara o baara kɔnɔ i k'a dɔn ɲɛ dɔnna olu bɛɛ lajɛlen ɲɛ baara ka sɔrɔ min ye san 2020 ye san tɛmɛnen i k'a dɔn jateminɛ minnu kɛra projet 23 o de dabali tigɛra i k'a dɔn wulikajɔ ka se ka boloda o projet bɛ t'i jɔ fo miliyari 70 ani miliyari 3 ma sɛbɛnnikɛla ko o wari yɛrɛ i k'a dɔn o bolo o dalen don ka ban min ye miliyari 38 ye i k'a dɔn boloma dalen don kan sɛbɛnnikɛla ko o wari sɔrɔla ka ban min ye Ala ni Lamini ye banque africaine de développement i k'a dɔn BADI olu ka bolofara min bɛ yen i k'a dɔn o y'o wari bɔ kule bɔ k'o da ka ban a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye jateminɛ n'o ye projets ye projet minnu bɛ tali kɛ ka taa ɲɛsin ni Covid kun dɛ i b'a sɔrɔ sisan kɔni an kun tilala baara bɛɛ lajɛlen la sanubɔ dingɛ min bɛ Mali kɔnɔ Ala ka dima don Ala ka sɔnni don a dira jamana min ma jamana in don a ye Mali de malidenw de nafa sɔrɔ a la ka da mun kan Lamini Seydou o hakili jagabɔ n'o jateminɛ i k'a dɔn de kɛlen don a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye maa ye minnu galannen don n'u bɛ kodɔn u ka fara ɲɔgɔn kan in ka kɛ ayiwa sababu ye min b'a to hakilina bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Mali mɔgɔw bɛ mun na diɲɛ laban in na sɛbɛnnikɛla ko kuranko de kɛn bɛ gasi da ye minitigiw tɔɔrɔ la maa yɛrɛ minnu bɛ si u ka so bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔlen don kurantigɛ barika bonyana fo k'a fɔ k'a to ten o tuma hakilina minnu bɛ taa k'o sɛgɛrɛ Bakari Sidiki kabini san 1960 indépendance ta waati ka n'a bila binna minɛnkɔrɔw de bilalen bɛ kuran bɛ tɛmɛ olu fɛ olu bɛɛ lajɛlen falenni ye wajibi ye n'o ma kɛ kuran tigɛli tɛ dabila sabula kuran bɛna yɔrɔ dɔ la hali n'a bɛ bɔli kɛ juru min bɛ taa n'a ye o fanga ka dɔgɔ walima o kɔrɔ la Bakari Sidiki olu yɛlɛma bolo a n'o jateminɛw o fana bɛ sen na a k'o tɛmɛnen kɔfɛ min ye kuran bondo ye dingɛbaden minnu bɛ yen ni ji b'a kɔnɔ i n'a fɔ olu ka wulikajɔ ni cɛsiri yɔrɔ minnu bɛ i n'a fɔ ayiwa min ye Cakadugu n'o bɛ Jalakɔrɔ Kati mara la Bakari Sidiki i k'a dɔn kuran bondonba dɔ bɛ yen min kɔni ka wulikajɔ ni cɛsiri o ɲɛ bɛna sɔrɔ sɔɔni u ko min ma 50 mégawatts Bakari Sidiki i k'a dɔn o bɛna boloda tuna min ye Bila mara ye a ko i k'a dɔn puissance wɛrɛ bɛ yen 93 mégawatts Bakari Sidiki n'o fana bɔra i k'a dɔn kuran min y'a kɛ sandalama ye san 2021 a ko i k'a dɔn ko minnu daminɛnen bɛ o bɛɛ lajɛlen de bɛ kɛ sababu ye min kɔni b'a to ayiwa kuran kɔni a dɛsɛ tɛ kɛ kuran bɛ sɔrɔ mun na tile Bakari Sidiki walima masimanbaw walima n k'i ɲininka jibondo munumunu a ko i k'a dɔn fɛɛrɛw n'o dabali de tigɛlen don nka fɛn min bɛ ni o nafa ka bon kosɛbɛ o de k'a salo ka bɔ yelen la tile y'an da ye Bakari Sidiki i k'a dɔn wari tɛ sara a la a tɛ dédouaner Bakari Sidiki mun na i k'a dɔn kalanbaw ani kodɔnnaw olu se ka fara ɲɔgɔn kan min bɛ se k'a to o bɛ kɛ nafaba ye Lamini Seydou i k'a dɔn a ka cɛsiri ni wulikajɔ talen bɛ ka ɲɛsin o fana ma kosɛbɛ Bakari Sidiki i k'a dɔn kɔsa in na min ye jateminɛnaw ye ani minnu
bɛ kodɔn ani diɲɛ nafolobatigiw olu bɛɛ lajɛlen kɔnɛ nanen don bi k'u ɲɛsin kuranko in fanfɛla ma sabu u b'a dɔn k'a fɔ jamana kulekan ye kuranko ye a bɛ cɛ min kɔni bolo n'o ye Lamini ye Lamini kɔni ye min ni min fɔ an b'a k'a bɛɛ lajɛlen ye Bɔrisiri k'i k'a dɔn wari kɔni o dɛsɛ tɛ dɛmɛbaa dɛsɛ tɛ Bɔrisiri k'i sabula hali kɔsɔn in na miliyari 100 ani miliyari 30 u ni mairie bɛnn'o kan nɔgɔ minnu bɛ bɔ an ka so Bɔrisiri k'o bayɛlɛmani n'u ko fana kɛ yelen ye o bɛ kɛ sababu ye maa ba 600 olu bɛɛ lajɛlen ka baara sɔrɔ min ye jateminɛw ni sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ye olu y'a jira sa k'a fɔ kamalen kɔni ka cɛsiri ye a n'a ka wuli ka jɔ a tɔnɔ bɛ ɲini ka ye nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ express kɔnɔ Telimangoro di an bɛ taa Mamutu fa fɛ Jekafo k'a ka feerefɛnw kana jɛ ni bitu goldi ye i ka tulo banga k'a la min ye bitu goldi ye e ko o t'a la o fari fan tɛ hali sa koyi n'a ma ɲɛ k'a fɔ Cour suprême y'o ni Bitol mining a fɔ Little Big mining ye ni k'u fara ka bɔ ɲɔgɔn na halisa min ye kanajɔnw ka nin société ye n'o ye bitu goldi ye o kɔni b'a la k'u sɔn bawo kɔsada in na u ye Don Kibaru Tilamow wele ka se ka taa ɲɛfɔli kɛ min ye permis d'exploration min n'o bɛ minɛn koto kɔnɔna na n'o kan ka kɛ yen i b'a ye k'a fɔ min ye société bitu goldi ye n'o ye kanajɔnw ka société ye ɲɛmaya bulo y'a jira k'a fɔ anw ka Cour suprême ye jaabi min bɔ ka bi k'olu ma jɛni a ye ni bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ Cour suprême n'ale kumana maa tɛ kuma bon e ma tubabuw ka ɲɛ dɔ ye yan anw ne bɛ k'a jaw la fana non ne m'a dɔn jamana sariyasunba bɛ se ka kiiri tigɛ k'a fɔ nin ko in banna hali bi olu ka wuli ka kuma o kan o kɔrɔ de u tɛ malidenw jate o tigɛ faamaw jate u tigɛlen don bɛɛ la a bɔla anw yɛrɛ fana na dɛ n'an ye tubabuw ta k'u yanga mais Bitugol kan ka gɛn de on doit les renvoyer de ce pays jɔnka la vraiment min ye u ka ɲɛmaya bulo ye a ka nin kunnafoni di senfɛ ka ɲɛsin Don Kibaru Tilamow ma o y'a jira k'a fɔ kɔni min ye olu ka société ye k'a fɔ k'olu ka permis ka minɛna u la jɔnka la k'u ma jɛni a ye min ye Cour suprême ka jaabi min u ka kiiri laban min n'o bɔla ka kɛ Cour suprême ye ɲɛmaya a fɔ sebaya ta k'a di Little Big mining ma k'o ma bɛn u ma bawo n'i ye kɔrɔfɔ in ta ka lajɛ ɲɛmaa ka kɔrɔfɔla a y'a jira k'a fɔ k'olu ye nafolo min do ko in dafɛ o nafolo dama kana bugɔ sisan la k'a bɛ t'i jɔ $27 miliyɔn bɔɲɔgɔnko la ko ga min ye fadiri kɛbaa ye n'o ye Dawuda Bakari Kɔnɛ ye ale y'a jira k'a fɔ ko ga ko min ye Bitu Goldi société ɲɛmaa ye k'a ye kɔrɔfɔ min bɔ k'a bin ko ga k'a ma sɔn ka ɲɛfɔli kɛ min ye $27 miliyɔn min n'u y'o don permis n'o ye sanu ɲinili o fɛɛrɛw dafɛla ye ko a y'a don ka da kun min kan k'a ma i da don la ko k'o walawala dɛ ko bawo n'i y'a ye i bɛ nafolo ta ka na don n'a ɲɔgɔn ko la ko i bɛ taa sɔrɔ k'i b'a la ka fɛn min ɲini o nafa de ka bon nafolo min b'i bolo ka don a ko dafɛ ye bawo n'i y'a lajɛ min ye anw ka sanuko min ye kɔdɔ minier ye min k'a minɛ san 1991 ka na se 1999 ma min kun nana k'i bɛ sanu ɲinili baaraw fɛɛrɛ tigɛ anw ka jamana kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔ bɛ yamaruya min d'i ma o de ye san 9 bɔɲɔgɔnko ye san 3 fɔlɔ o bɛ d'i ma ka tila ka sigi a kan ni k'a renouveler k'a kuraya sigiyɔrɔma 2 o bɛ ta ka da o kan o bɛ bɛn san 9 ma ko ka kabi san 2012 i b'a ye k'a fɔ yɛlɛma donna code minier ye n'o ye nafolo minnu b'anw ka jamana kɔnɔ sɛbɛn minnu bɛ o kɔnɔ ko ni k'o maana n'o b'a ɲinili fɛɛrɛw kofɔ o ye yɛlɛma don o la n'i nana k'i bɛna ɲinini kɛ yamaruya fɔlɔ min bɛ di i ma n'o ye permis ye o ye san 3 ye o san 3 o bɛ se ni a kɔni n'aw bɛnna ko la ni k'o taabolo ye jamana ɲɛmɔgɔw ja i bɛ se ka segin a kan ka kuraya siɲɛ 2 o b'a jira k'a fɔ a bɔra san 9 na ka se san 7 ma wa ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ furancɛ min tala ka kalifa i la min ye société Bitu Goldi n'o ye kanajɔnw ka nin société ye a PDG kɔni y'a jira k'a fɔ ko san 2019 code minier k'olu ma sɔn a kɔnɔko ma ko taalen ɲɛfɛ k'u tilala ka sɔn a ma min ye fasiri kɛbaa ye o y'a jira n'o ye Bakari Kɔnɛ ye Dawuda Bakari Kɔnɛ ale y'a jira k'a fɔ ko munna k'u ma sɔn san 2019 code minier ka kɔnɔko ma ko nka ko taalen ɲɛfɛ k'u tilala ka sɔn a ma k'u ka jamana denw k'u k'an bonya dɛ min ye société Little Big mining ye ko bi u ta y'u ka ko ye sini wa ko min ye jamana ɲɛmaa ye u ka wulikajɔ min na ka taa se anw ka ministre min n'o ɲɛsin bɛ anw ka dugujukɔrɔ nafoloko ma n'o ye Lamini Seydou Traoré ye k'a bɛ fɛn in ɲɛdɔn kosɛbɛ ko wa ko a ma bin kanajɔnw ka nin société Bitu Goldi kan koyi ko wa ko anw ka Cour suprême ye sariya min bɔ ka bin o de ye permis a ka sama ka bɔ u bolo k'u gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ wa min ye Little Big mining société ye u ka bila u ka baara
baara la min ye sanu ɲinili fɛɛrɛw ye o k'o boloda nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Mali émergent kɔnɔ Dawuda Bakari Kɔnɛ ale ka fasiri Bakari Sidiki une société malienne démission olu ka se k'u kɔ da Canada la k'u kɔ da Canadakaw ka ambassade la France ambassade Canada jamana France jamana yɛrɛ ni Ala cɛ ni tiɲɛ t'olu bolo a bɛ k'u la n ko tiɲɛ b'u bolo sa a bɛ k'u la tiɲɛ b'u bolo san t'a sɔrɔ an y'u fa mais solution min bɛ na société bitiwa mun bitigol dingɛ o dingɛ b'u bolo k'a bɛɛ minnu na k'u gɛn a banna o de sabula u non seulement bara ka jamana tɔgɔ tiɲɛ ka faamaw tɔgɔ tiɲɛ i k'a dɔn n'i yɛrɛ tɛ ɲɛdɔn ya cour suprême mana kuma ma tɛ kuma tugun e ka tila k'a fɔ k'e ma sɔn o tuma a kɛra nin tɛ fɛn k'a fɔ forotigi ma ko jɔnni don Allah an bɛ dimi dɔn an yɛrɛ la han Canada ninnu kan ka gɛn de k'u gɛn k'u don kaso la n kɛ Jekafo k'a ka feerefɛnw lakodɔn karamɔgɔ de waati wara ne ko bala cogo bɛ di Bakari Sidiki n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma ko Delta News sɛbɛnni kɛba a tɔgɔ de ko Umaru Angoyiba ko Umaru kolondigi ko dugu min bɛ n'u k'a ma ko Dinanguru ni wulikajɔ ma boloda ka Dinanguru magɛn Bakari Sidiki a laban bɛ kɛ Tonbo ye Kungɔ Minɔgɔ ani i k'a dɔn Furandanya Bamanju tan bɛ awa ngɛrɛngɛ da i k'a dɔn dugulamaw la a bɛ ne ka waati janbɔ i k'a dɔn u tɔn b'u yɛrɛ bolo Alahu Taala ɲɛ b'u la kɔsɛ in na maa 6 i k'a dɔn civil o den minɛna k'a fa tɛ fu maa 5 joginna 2 kɔni dununa hali bi n'a ka bi o yen dɛ wa bolofɛn minnu kun b'u bolo wa i k'a dɔn dɔwɛrɛ tɛ dumuni Bakari Sidiki sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn dugu min bɛ n'u k'a ma ko Dinanguru dɔ bɛ fara a gɛlɛya de ka don o don jahadimaw t'an bɛ daga minɛ dugu in da la i k'a dɔn maa ti bɔ maa ti don Bakari Sidiki i k'a dɔn maa ti taa foro la ci tɛ kɛ a tɛ ku i la i ka feere fana kɛ Bakari Sidiki i k'a dɔn nin kɔni kɛ n bɛ juguya da de ye a ko nin min daminɛna a ko i k'a dɔn ayiwa maanifin ni baraka karaba min ye kɔngɔ ni minɔgɔ ye denmisɛnw kɔni a bɔ dɔgɔtɔrɔso min bɛ u y'o datugu furati feere Bakari Sidiki dimanche don juin kalo tile 20 i b'a ye k'a fɔ dugu denmisɛnninw Ala ni kamanagan ani dumuni danya fɛ u ye Ala minɛ ka fara ɲɔgɔn kan sa i k'a dɔn u dafɛ dugu dɔ bɛ yen min ye ayiwa yɛrɛn duuru ye i k'a dɔn o n'u cɛ kilomɛtiri 25 olu ka duwafɛ tun bɛ yen k'u bɛ taa balo san ayiwa balo ani nafɛnw waasa ka dugu magɛnɛ tuma min n'u bɔra ka taa sugu in jɔ u segimatɔ Bakari Sidiki kilomɛtiri 18 ayiwa u ni Dinanguru ni ɲɔgɔn cɛ terroriste ninnu u sina ka hi k'u ka ten yan ka di yen ye Bakari Sidiki kasi ka bi u kan u ye maa 6 daji i k'a dɔn ayiwa min ye 5 wɛrɛ i k'a dɔn olu sɛbɛkɔrɔ joginna maa 2 kɔni olu tununa Bakari Sidiki sɛbɛnnikɛla ko ma daw ma minɛn min b'u bolo i k'a dɔn ayiwa kɛlɛkɛtanin na u ye tasuma bila balo ni fɛn o fɛn san'u bolo k'a bɛɛ lajɛlen jeni Bakari Sidiki nin kɔni ye dimi da ye sɛbɛnnikɛla ko awɔ cɛ kelen kɔni bɛ o joginnen u sera k'i dɛmɛ ni ka dugu magɛn Bakari Sidiki i k'a dɔn ayiwa armée sigiyɔrɔ dɔ bɛ yen ka taa kunnafoni dɔw olu tulo kan sɛbɛnnikɛla ko armée bɛ segin tuma min o y'a sɔrɔ u ye dan kɛ a mɛnna Bakari Sidiki an bɛ donni minɛ ko bi n'a fɔra ko ni ɲɔgɔnna daga ka sigi i kan i yɛrɛ faso kɔnɔ i ka jamana kɔnɔ Bakari Sidiki i k'a dɔn ninnu bɛ yaala la mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ni marifaw ye k'a daba kama yɛrɛ de a bɔ dugulamaw u ka se ka bɛɛ lajɛlen ni ka karaba ka sɔrɔ mamugu t'u la kɔngɔ ni minɔgɔ fɛ a ko a dabɔlen don o de kama Bakari Sidiki an bɛ donni minɛ ko bi denmisɛnninw bɛ bana taa yɔrɔ tɛ fura tɛ sɔrɔ ka k'u la sabula dɔgɔtɔrɔso min bɛ yen u y'o bɛɛ lajɛlen de datugu ka bɛɛ lajɛlen gɛn sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ donni minɛ ko bi Dinanguru ye dɔngɔnɔ jamana ye jamana min ni gɛlɛya kɔni barika ka bon kosɛbɛ ni jamana denw ma lajɛ ka wulikajɔ boloda ka yen magɛn Bakari Sidiki i k'a dɔn bandiw u kɛlen bɛ ka dankari k'u la nka n bɛ kelen f'i ye Bakari Sidiki i k'a dɔn ayiwa min ye ayiwa a tɔgɔ di folo k'i k'a lamini Bakari Sidiki i yɛrɛ nɔ b'a la ne ko mun bɛ mɔgɔ sera terroriste ɲɛ de ayiwa ɲininkali maa bɛ siran terroriste mun na o bɛ sɔn ka mugu don farikolo la ka taa a ci ka maa 5 maa 6 fa munna dugulamaa dɔ tɛ terroriste minɛ cogo foyi t'a la terroriste ya kɔ wa mɛ min fana f'i ɲɛna o dugula maa kelen ninnu dɛ i bɛ taa sɔrɔ u bɛna don olu de fana na ka nafolo d'u ma nafolo kɔni ye diɲɛma ko sa o de ko a bɛ tila ka kɛ gɛrɛgɛrɛ bɛɛ da n'o tɛ
terroriste mo bi sara nya mina fana bo de ke an tɛ ne bila ka taa o waleya sa ayi ne ko nte e cogo di ni ne taara jɔnni b'o kunnafoni d'i ma kɛn tɛ k'i dɔɔninw former wa dinankuru cɛw ka fara ɲɔgɔn kan sa u ka kɛ cɛw ye wallahi u ka kɛ cɛw ye ayiwa n'a y'u kelen kelen gundi wallahi tɔ bɛ boli maa 4 maa 5 i fɛrɛla ma dibi la i b'o kundi po o su sama k'o tunu ayiwa n'u y'o ye siɲɛ 1 2 3 wallahi u bɛ boli walima dɔ ka ala minɛ ka kari ka mugu jugu don a fari la ka n'a pɛrɛn u cɛla ka maa 15 fa u bɛ boli non maanifin ni kɔni minɛ ka gɛlɛ a la han awa foyi ma maanifin sera terroriste ye saya t'u bolo da la awɔ wa o b'o fɛn in kɛ waati min o b'a sɔrɔ t'u yɛrɛ bolo han bon i fana ti i yɛrɛ bolo kɛ i yɛrɛ ka ayiwa fana t'a lo ko koyi non an ka dugu o dugu bɛ yen ni sɔrɔsiw sumana ka taa cɛw de bɛ yen a kana sɔn a bada nin zan na anw ka dugu minɛna k'an balolen to i b'o lakali den ni mɔden cogo di awɔ a bɛ gɛlɛya i yɛrɛ ti kɛ cɛ ye u ko di ni mun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ n k'i ɲininka ayiwa sɛbɛnfura yɛrɛ tɔgɔ di Delta News kɔnɔ Delta News a ka bi bɔli la Delta News maaw an b'u fo ni ne n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko l'indépendant nin ye Abilaye Jara nin ye a ka fasiri ye Abilaye ko min ye lakanabaliya ye ko n'i y'a ta k'a lajɛ anw ka jamana cɛmancɛ bolo ka taa kɔrɔnfɛla la k'a ɲɔ ɲɛ bɛ yen kosɛbɛ bawo ko n'i ye a lajɛ min ye Bajangara ye ka taa se Bankasi ma Koro ani Douanza doni a dugujɛ i da kɔni bɛ don kuma min na ani bɛ kɔrɔfɔ min mɛn i tulo la o de ye Bamanjila ko ka wulikajɔ cɛjugu ye ka ɲɛsin yen sigibaw ma wa ko n'i y'a ta k'a lajɛ ko kɔsada in na min ye ntɛnɛn tɛmɛlen ye min ye maa 5 ye minnu n'olu kun bɔra Mopti diocèse la k'a fɔ k'u bɛna san ka na maa dɔ ka u ka diinɛ sira latamaba dɔ u ka janaja kɛnɛ kan o kɔni min ye Bamanjilaka ninnu u y'o maa 5 ta ni ka tunu ni u ye nanzarakan fɔlɔ ko k'u kidnappé n'i y'a ta k'a lajɛ tubabu wa an ka farafinw don tubabu ka maaw don u bɛ wari sɔrɔ tubabuw de la o ayiwa ni ninnu fana minɛna n ko tubabuw kamana de bɛ gan parce que diinɛ lasela de ye ninnu ye awɔ ninnu kɔni minɛna ntɛnɛn tɛmɛlen ka bɛn juin kalo tile 21 ma san 2021 wa n'i y'a ta k'a lajɛ nin délégation ye n'o ye nin délégation l'église catholique min n'o filɛ Mopti o diocèse maaw olu de ye nin maa 5 ni k'u yamaruya sa ka danaya da u ka na min ye san kɔnɔna ye janaja ani tasibila min n'o bɛna ta ka ɲɛsin banbaatɔ ma o ka se ka na o baaraw bolo da wa n'i ye a ta k'a lajɛ fana maa min n'o kun fatula n'o kun kan ka na u ka janaja kɛnɛ kan o de ye Tera ye Labe Tera ale yɛrɛ ye secrétaire général ye ICAO min n'o bɛ Bamakɔ yan dɛ n'o ye chrétienw ka lakɔli ye min kɔni b'a la ka kalan suguya bɛɛ lajɛlen kɛ lakɔlidenw kunna o kɔni o secrétaire général kun don wa Tera ka nin janaja kɛnɛ a kɛra kasara ye ni maa 5 ma han bawo n'i y'a ta k'a lajɛ min ye paroisse min n'o bɛ Sege o fɛ curé n'i y'a ta k'a lajɛ min ye Sege paroisse ye Pascal Somboro a n'a ka chauffeur-kɛ tɛgɛ dala u kan wa min ye Timothée Somboro fana ye o fana ye ale jɔni ye min kɔni ni Bamanjilakaw y'o fɔ kabi san 2016 wa terroristes ye wulikajɔ ta ni k'o ninkɛnɛ kɔni karaba wa maa dɔ fana bɛ yen n'o ye Ernest Somboro ye ka taa se an balaka dɔ ma musokɔrɔba ye o ye nin maa ninnu bɛɛ lajɛlen tɛgɛ dala u kan nin Bamanjilaka ninnu fɛ ni ka tunu ni u ye o b'a la ka ɲini wa n'i y'a ta k'a lajɛ wa ka kɔn nin waati fana ɲɛ i b'a ye k'a fɔ i n'a fɔ i da tula la cogo min na min ye dinankuru ye nin Bamanjɛ wale kɔni o dagabile kelen fana sigi bɛ o dugulamaw da la min kɔni kɛ mɛ sabu ye ni janto ma kɛ bɛɛ ka wulikajɔ sabati min ye kɔngɔ ye a bɛna dadigi kɛ dugudenw na a kɔsada in na dinankuru olu maaw n'o ye denmisɛnninlakaw ye olu y'o jagɛlɛya ka taa o dafɛ dugu dɔ bɛ yen ka t'o jɔ a jɔ ka sumanw kɔni san waasa o bɛ se ka na fakɔrɔ ni bakɔrɔ ka taa se denmisɛnninlakaw ma o bɛ se ka olu kɔni ka kɔngɔ bɛ se ka baasi cogo min na o natɔla nin Bamanjilakaw de ye jan da u ɲɛ ka se ka u ninkɛnɛ karaba maa 6 bɔɲɔgɔnko olu kɔni ni tola a ko dafɛ wa min ye i n'a fɔ i da tula la cogo min na maa kelen kɔni o polokoto la o sela ka se ka taa kunnafoni lase dugu ma wa o kunnafoni laselen kɔ i b'a ye k'a fɔ fasirikɛ b'a ka fɔlɔ n'o ye Abilaye Jara ye o kunnafoni fana o ye maa wɛrɛ ci ka taa anw ka forces armées maliennes u daga yɔrɔ min bɛ yen b'a fɛ ka se ka taa kunnafoni da u tulo kan waasa dɛmɛ ka taa ni ka ɲɛsin u ma nka olu bɛ se waati min o y'a sɔrɔ ni maa jugu ninnu u kɔni u tununna dibi la bawo
tubabu n'i y'a ta k'a lajɛ fɛɛrɛ bɛ u bolo a fɛɛrɛ maa tɛ a dɔn ni Ala yɛrɛ kelen tɛ anw ka finitigilakaw kɔni b'a la k'u sɔn doni a dugujɛ nin bamananjira wale bɛ se ka bolo kan cogo min na u b'a la k'o fɛɛrɛ tigɛ ko nka ko min ye dugudenw ye olu de fana kan ka u da ci sa k'u kɔnɔko ni k'a bɔ k'a da kɛnɛ kan maa jugu ninnu dogo bɛ fa minnu bɛ ka ɲɛfɔli kɛ min ye finitigilaka ye duguden dɔw bɛ yen minnu b'a kalama ne m'o f'e ɲɛna wa Ala ni nafoloko nata n'i y'a dogo ye n'a mɛ kɔni sɔrɔ a donni kama i ka maa bɛ o ka wulikajɔ bɛ so a gɛrɛgɛrɛ bɛ taa yɛlɛ o la kabini Ala y'i da i tɛ dugu min dɔn i ma wolo ye e bɛ se ka na don cogo di ka dogo ten e bɛ se ka sɔrɔ o dugu kɔnɔ cogo di ko duguden dɔ Ala kɔsada in na anw ka marabolo in na Sikaso ye tilelaw ni dandɛriso ninnu na n ko a ma fɔ ko terroriste yɛlɛ ye nka kɔfɛ sɛgɛsɛgɛli nana kɛ anw ka forces armées maliennes fɛ e b'a dɔn dugutigi den taara ye o ko cɛ ma o bɛ faamu cogo di wala an b'a la ka kɛlɛ kɛ an b'a la ka fɛɛrɛ tigɛ minnu ye olu yɛrɛ y'an dɔ ye olu de b'a la k'u dɛmɛ n'a fɔra ko tubabu den fana bara k'an janfa ko nin de bɛ maa yɛrɛ kamana gan tubabu ko in nin ko kɔni ne ma nin faamu an yɛrɛ de don dɛ ayiwa nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ indépendance kɔnɔna na Abilaye Jara a ka fasiri Boubacar Sidiki waati n'a ka waati ma se bi ta an b'a bila yan o bɛ bɛn